Bolimafɛn sen saba nin n'a bɛ wele ko katakatani, ale de bɛ mɔgɔw cɛla fanba ye Gawo sirabaw kan kosɛbɛ. Ni moto ni sen saba de ye musow ka taamasira feerew ye kosɛbɛ Gawo. Mariam Ture ani Mariam Mayiga, olu de bɛ don ni sen saba nin kɔnɔ don o don ka taa sugu la. Nafa min bɛ nin bolimafɛn la, o bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o la. Nafaba de bɛ katakatani na. An bɛ katakatani bolilaw fo kosɛbɛ. Ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka, an kun bɛna kɛ cogo di ni katakataniw kun tɛ yen nɔ? U ka nɔgɔ wa, a bɛ waati nɔgɔya mɔgɔw bolo. Don o don sɔgɔma, ne bɛ taa sugu la katakatani de la, walasa an bɛ se k'an ka feeremisɛnninw kɛ cogo min na. Mɛ kuma dɔ la, an bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔna na. Prix ko fanfɛla la, pase bɛ bali ka yɛlɛma. N'an ye ɲininkali kɛ, u b'a fɔ ko carburant sɔngɔ de yɛlɛla. O de kama u bɛ ka transport gɛlɛya an ma. Nka nafa kɔni b'a la, parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ, ani tɔw, ale lafiya ka bon. Ni bolimafɛn ninnu, mɔgɔ ta kɔfɛ, a bolibagaw bɛ baara wɛrɛ caman kɛ n'a ye. Mohamed Oyayit min ye ni bolibaga ye, a b'a ka diɲɛnatigɛ fɛn caman sɔrɔ nin la. Bon, alhamdulillah, n'o kulugo ko sabu. An bɛ Ala fo ka barikada nin baara in kɔnɔna na. An bɛ se an yɛrɛw kɔrɔ ani an ka denbayaw. An tɛ baara foyi dɔn ni nin tɛ. An bɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ an ka ɲɛnamaya la, a bɛ sababu ye nin baara de ye, n'o ye katakatani boli ye. Samasamali bɛ hakilinaw la o ko la. Hali ni Mohamed bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'a ta ye, caman bɛ ka u ka dusuma kasa yira ko katakatani tɛ olu ta ye. O de kɛra degun ye olu ma. Asadiya Hamma, katakatani bolila. Barobita nafa ka dɔgɔ i n'a fɔ a ka ca. Ni barobita b'i bolo i yɛrɛ, n'i ye min sɔrɔ, i y'a sɔrɔ i yɛrɛ. Mɛ n'a t'i bolo, n'i taara louer, waati dɔ la, hali i tɛ se ka a tigi yɛrɛ ta sɔrɔ, kuma tɛ kɛ sɔngɔ sɔrɔ. N'a tiɲɛna fana, i kan ka dilan. Polisiw fana bɛ sira la, waati dɔ la i bɛ minɛ, u bɛ dɔ f'i ye i tɛ se ka min sara. Donc i n'a fɔ n'a t'i bolo ou bien n'a b'i bolo, fɛn min don, an b'a la, an man ka darimɛ ɲini a la quoi. Mais ni y'a ye, a nafa ka dɔgɔ quoi, a nafa ka dɔgɔ. Bore kan gondange bonse nda bore kan shindange bonse imantafu. Danfaraba de bɛ katakatani bolilaw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔw bɛ yen, olu bɛ baara kɛ u yɛrɛ de bolo. Dɔw fana bɛ yen, olu bɛ baara kɛ mɔgɔw de bolo. Wala an tɛ sɔrɔ kelen na. N'i ka katakatani y'i yɛrɛ ta ye, i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ, o bɛ i yɛrɛ ta ye. N'i bɛ baara kɛ mɔgɔw de bolo, o ka gɛlɛn i ka caman sɔrɔ. Wala o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye katakanitigi ni ale ni katakatani bolila ni ɲɔgɔn cɛ. Namana du mo ni da barbarita ko wargo caraga. Hali ni mɔgɔw dɔw bɛ ka u ka yankan yira n'a ye, jamana sirako ɲɛnabɔbaw jɛkulu do, n'o ye ANASER, olu y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ caman bɛ nin bolimafɛn na, ka sabu kɛmɛ kɛmɛ sara la, Gawo siraba kasaraw, u bɛ jɔyɔrɔ 98 ta o la. O yɛrɛ kun ye siraba sariyaw dɔnbaliya ye. Mulayi Atayabu, ANASER Gawo. Katakataniw kɔni, u ka accident ka ca. Olu yɛrɛ de bɛ accident provoquer fana ka caya, parce que a bolibagaw, u ma code de la route kalan, permis t'u bolo, u tɛ règle foyi dɔn de la circulation, ka sariya foyi dɔn, foyi, hali kelen u t'a ɲɛdɔn. Donc accident 100 la, n'a kɛra Gawo bi bi in na, i b'a sɔrɔ 98, a bɛɛ katakataniw de nɔ don, a bɛɛ katakataniw de nɔ don. Katakatani bolila ninnu yɛrɛ bɛ gɛlɛya caman fo u ka baara la, i n'a fɔ esansi gɛlɛya ani sirabaw tiɲɛni. Imalidini Umar Jalo, VOA Bambara, Gawo.